Anula Malik na foni na jabako amo fo dante foli mina bi amako émission mandi kanu e baro kene émission emi labelendo Malik na foni fe wala sa ko la donya ko artiste ka vie kan anu ka carrière musicale bi anga wele sera doma anga foko belibeli dodo mogom do antena présenter toujours ama to ayere artiste yere bu yere présenter wala mais dans un mentiglaï anula awa aw bela jele ninche Mali kunafuni barakela bela jele journaliste bela jele Mali media barakela bela jele awa nyewulu ala minen foli jara merci bien seli jara alhamdulillah ala kanga son chaya amina ya rabbi ibse qui présenter ok donc ne tɔgɔ yɛrɛ Abdoulaye Keita originaire de Ségou né à Bamako grandi à Bamako. Ah bon? Abdoulaye Keita. On me caman bɛ n wele n dɔnnen do Lildi. Lildi. Ah ouais. Lildi i tɔgɔ Lildi yɛrɛ sɔrɔ la cogo di? Ok, ne tɔgɔ Lildi c'est très simple caman bɛ ɲininka la parce que n'i y'a mɛn arabu yɛrɛ an y'a inspiré américain de la donc tɔgɔ in c'est en anglais donc n'i y'a décortiqué i bɛna ye Lili bɛ bɛn denmisɛnnin de ma petit on appelle petit donc den ti dɔwɛrɛ den ça représente mon quartier Daoudabougou donc ça veut dire tout simplement le petit Dalassien. Le petit Dalassien. Donc, Dallas des États-Unis quoi. Donc voilà. Le Dallas du Mali. Non, le Dallas du Mali. Le Dallas de Bamako. Ah oui. Donc il y a un tour incomplet, c'est l'île d'Ève. Mais à Folega Galen, Chamama. L'île d'Ève, donc à abréger l'île et les petits Dalassiens. Donc ni Evin Faraka, Evin Faraka, ça veut tout simplement dire les petits Dalassiens qui évoquent la vérité. Le petit Dalassien qui évoque la vérité. Seulement la vérité. La vérité. C'est ce qu'on verra aujourd'hui sur ce plateau. Lildi, tu es issu d'une famille griotte? Non. Explique alors. Donc, mais c'est une folie kura ya tukun ka masaw fo kan jɛɲɔgɔn fo kan baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ani partenaire donc on tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ donc n bɛna min fɔ mɔgɔw ɲɛna je ne suis pas issu d'une famille griotte ne Keita kulobilen yɛrɛ mais fɛn bɛɛ kanu de ne nana musique la kanu de kɔnɔna la est-ce que vous voyez maintenant Abdoulaye Keita, accoutumier, disons. Si n'y a meko Keita, ça nous fait penser à Mangala. Effectivement. Mais effectivement. Non, aussi problème parce que en moko bora kaba amena. Bora kaba amena kana sigi Ségou donc ne fa nunu yɛrɛ bɛɛ kɔrɔbayara ka sɔrɔ u bi Ségou de donc mɔgɔnifin i bɔrɔ mɔgɔ de donc o de y'a kɛ sinon on est originaire de Kaba. Mais o ma daminɛ anw yɛrɛ la quoi. Je vois. Lildi. Maintenant dans ta famille mɔgɔ si ma dɔnkili da? Non. Adam nena erila. Tu es le premier. D'accord. Mais tu fais quel genre de musique? Moi, j'ai fait du hip-hop. Hip-hop. Toujours le style américain. Le style américain, toujours. Lildi, comme nous venons d'introduire, nous sommes sur le plateau. Il y a introduction, avant que y ait ta question, il y a... Parce que actuellement, les gens sont en train de nous regarder. Donc, Lildi est joint. Donc, peut-être où il y en a... Mais musique ni morceau que l'on a de effectivement. Donc il y a morceau que l'on a. Ok. Yeah, aka Lildi. Yo. Mami jole marocaine ngeleya tono flate soro chefan kelena e madon die bi monena ngibe kogo la imiri to yerela mami tuye demiseni nyumani e nga mami kunte banchela to shila wari tunka de mami e sida bana de mais dogo e chirani fe hali kunga nyini kando je suis quand même étudiant nga warbenga l'exeku ne ndogo numbe banja nerebe ta vacances la tomado la fo Canada chenanga wulu ni jamana ngo fene beto ki bankini na wulu me to ka bankini na Mami Jolie. Mami Jolie, l'inspiration vient d'où? Bon, l'inspiration
à chaque fois l'inspiration ça vient d'où? C'est social, c'est le quotidien, c'est ce que tu vois chaque jour. Wow. Ouais. Un jour quand je revenais du studio, donc je voulais me reposer. Oui. Comme d'habitude, nebenda inspiration me nana chama datori. Donc je me suis dit mais pourtant mes sœurs sont victimes de quelque chose, hein. C'est-à-dire Natala fait un cas fait un yeka Natala quoi. Pourquoi ne pas faire un morceau sur ça pour que Kula viser c'est-à-dire voilà, sensibiliser. Merci ka alerter donc. Donc Mami Jolie nana tene. Mais neko est-ce que n'ta que comédie voilà, parce que souvent quand ka dit talambena mesera pour la tabo, il faut souvent se transformer à plusieurs personnes pour faire des choses. Donc ori idée nana ne rapu sugunye. Donc on y une cousine ou une inspiration do benela me fait nga kuma falen falani nyongo che je vais me faire passer par un fils à papa pour te draguer. Donc mais à quoi fait message ba quoi fait donc musumanunga donc a fo ambeka donc a fo bana jugubi kodo ko fait. Donc inspiration nana ti un jour comme nan dadro. Wow. Félicitations alors. Merci beaucoup. Donc voilà en quelle année? En 2011. 2011. Wow. 2011. Mais Lildi, tu as été à l'école, école d'Oniga? Ouais, ici. Ouais, dans né dans l'université là. Université, wow, faut être là la ça c'est le cycle. Parce que ambition bena Alisha, kata doctorat baounini ani voilà ainsi de suite. Sur musique. Non, musique kata droit et parce que toujours mon devoir c'est vouloir servir les autres. Ça c'est une surprise. Donc Lildi, il faut que droit et kalanko do. Tu as la maîtrise? Ouais, j'ai la maîtrise. Waouh, félicitations. Je suis maîtrisard, merci beaucoup. Donc tu es un juge ou un avocat, on ne sait pas. Non, pas d'abord. D'accord, on va te prendre comme un avocat. Ok, y a pas de problème. Ok, Lildi. Tu dis que tu n'es pas issu d'une famille griotte. Non. Personne n'a chanté dans ta famille. Non. Personne. Mais et donné donc l'ida là. Il m'a galé à Sorala. Famille ta fanfé. Famille ta fanfla ye kalanko min fo sisan o de kɛra problème ye doni parce que juste ma famille voulait que nga kalan de kɛ fo. Donc ko ka se ka commencer ka nɔgɔya ça c'est après mon baccalauréat. Oui. Donc j'ai eu ça en 2008 2009. Ouais. Donc voilà, donc il m'a Mami Jolie nana bo chanfla c'est ça. Mami Jolie ne kɛla musique folo ya? Non, ma kɛ musique folo mais ale de kɛra musique folo ye mɔgɔw ye la dɔn min fɛ. Ah ouais, c'est vrai. Maintenant, est-ce que album bibolo sugula ou bien? Voilà, donc album Membolo. Album Jules. Ni album bo cette année même on peut le dire, album Kele. Kera Ninere. 2020 qu'on a là. 2020 qu'on a là. Wow, 2020 demande quoi. Il sera album bo. Félicitations. Merci beaucoup. À titre du main. Album titré c'est le destin d'un jeune malien. Destin d'un jeune malien. Donc c'est lequel wala don anga se ka doni famille. OK, mo chama be nyininga ni question ina thème ina tuma be pourquoi choisir ce titre le destin d'un jeune malien entre parenthèses Mamoutou puisque moi-même je suis jeune mais langage mfono hip hop jeunesse de ba la main. Oui. Nga fanu ni alaje à 95% be jeune. Donc moi je me suis dit Mali la Nigeria jeune et quand même tu as un sort. Soit igata tungala awa soit igata do tenina igata sa koron fe soit igata ke commerçant iga fara coxer gauche ligela ko sugu wala. Donc moi je me suis dit donc ne benanga album destiné ni na pour que je nous garde au moins on est là on a qu'à se souder. Souvent fin do bi tieno gele abambe ka mes décisions do bi olu tali damanana parce que moi même j'ai un frère interkeredo Tora Kokodila. Donc le troisième titre est dédié à Léla comme morceau titre est Mamoutou. Donc on espère quand même à Kibora Amadon mais on espère qu'il y a Bikasola Oro la Algérie. Donc album in titre be jenunga geleya ni ya lame iba jenumbe geleya min sura kono be o doro de fo ka damine drogu tawla kana fraction tawla ainsi de suite ani tungala takaw donc a basé lembe o reka. Donc voilà, c'est ça. Famille sort là. Maintenant, il se ka à titre comme il go titre troisième titre Mamoutou mais titre joli ba kono morceau joli ba kono je vais dire. Donc l'album est constitué de 12 titres. 12 titres. 12 titres. Donc à titre follow ça c'est Ghetto Kele. Ghetto Kele. Ghetto Kele le quotidien malien alors. Parce que Ali 600
On n'arrive pas à vivre, les jeunes n'arrivent pas à vivre pleinement de ce qu'ils font. Oui. Parce qu'Antiga Barasoro, donc on s'est débrouillé. An bɛ balo fɛnni minnu fɛnɛ la o fɛnɛ bɛ ka courant an bolo donc n ye titiri fɔlɔ kɛ ghetto kɛlɛ pour que chacun bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ jeunes bɛ min na ani dɔw yɛrɛ b'i ye dɔrɔn o b'i kɛ délinquant ye alors que bɛɛ fɛn bɛɛ classelen don o tɛ donc j'ai parlé de mon parcours de hip hop ghetto kɛlɛ kɔnɔna la n ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a kɔnɔna la ka n'a bila fo album na donc titiri filanan o ye setigi ye Ala ye. Adamaden i bɛ fɛn dɔ kanu mɛ i t'i k'a ye par fini i yɛrɛ bɛn'a dɔn denmisɛnninya t'o la ko setigi ye Ala ye. N y'a fɔ kun jumɛn na ne yɛrɛ ka souhait art kun ka di ne ye mais ne ka souhait d'être un avocat. Mais i b'a chemin kan. Ouais, n b'a sira kan mais Ala ye sira min dayɛlɛ ne ye fɔlɔ o de ye nin ye. Donc n ye o titiri kɛ o ye setigi ye Ala ye. N y'a kɛ ka mɔgɔw ladi i bɛ ko o ko la kana ɲinɛ Ala kɔ. O ye tiɲɛ ye. Troisième titiri Mamutu a bɛ taa tunga la a bɛ to tunga la. Quatrième titiri rap éducation. Rap éducation, le quatrième titre. Donc c'est pour dire aux jeunes que le rap peut éduquer. Merci. Le rap même doit éduquer. Le rap même doit éduquer. Voilà. Nous, Tala Doro, c'est pas du rap pour moi. Ah bon? Non. Waouh. Non, que ça soit clair. Ok. Mais donc, au quatrième titre, il y a la mekuma, ou bien rap ou ni fin chama mêlé nyona, en nous tekeli. Il y a business qui a war soro, mais ça fait pas partie de la culture du rap. Oui. Donc, on met au fond au konnala. Le cinquième titre, c'est dédié à ma mère, Maman. Donc, le sixième titre, God is the perfect ones, à la droite de Kanye. Donc, ça c'est l'anglais alors, voilà, c'est toujours le style américain. Voilà, effectivement. Donc, habitué à ta faute, 12e titre quoi. Wow, tu as travaillé 12 titres. 12 titres, oui. C'est très bien alors. Il dit. Avec tout ça, tu veux encore étudier pour avoir ton doctorat. Inch'Allah. Allah ko noya. Amina. Allah ko noya. L'il dit. C'est qu'on veut connaître maintenant. Il y a album. A premier morceau. Il y a Ododain. Ok. Yo, Lil D, dans la Sion Dani Sanji. Gero kele John de ya ke rapu triki trogo on de ya ke utumbola me do la kasura me bo barala nga sere nun karila nga chebi jama be kulana bagdi turuni falena Lil D ka turye kai kana kai ramadia ni fen fly ngantiri nimbila di ni te binga wulinya itega ke rapper ye fiko de famu rebe famu dore la nima o famu itega foi famuya kunu nye mami joli bo yenke karsa nga binflene ga album bo chinu be nan ke join. Est-ce que ça va ici? Oui, ça va. Ça va très bien. Lil D Nijara. Merci. Ça veut dire que ni abesugula déjà. Abesugula déjà. Ah, bekata album isa. OK. Le destin d'un jeune malien. Le destin d'un jeune malien. Ah, une titre c'est trop fort. Ouais. Mais Lil D dans la musique depuis donc d'amener. Faut qu'on ait bima. Il y a album boma. Il y a avantage sur là. Ouais. Mon fille, il be do fin fait la kanu e follow e tien. Mais flana il do à la fin kama. Signe avantage sur parce que ala dans mo bi i wole lim ke karse ga baraka dinye. Ça encourage noter ibi boala. Ibi boala mais ni au côté borain. Ka fo fene ko nye fen bare sora la mogo be se ku tege ke ka mimine ay o fene te donc toujours mo de fo demsenu yana fene ni be do bara ina do kanuna donc ni duna la fen kama ni bi bo après que bi fen soro de merci là-bas donc parce que la musique c'est un art. C'est déjà il s'est considéré comme un métier. Mais il y a des gens qui pensent comme ça. Et puis ça doit être comme ça aussi. Oui, c'est vrai. Mais pourquoi il y a quel problème? Pourquoi les artistes maliens n'arrivent plus à vivre de leur art? Ah, problème ka chandoni. Akacha. Et yere jumen soro. OK. Personnellement, n'état ka gelen tourou aka gelen tourou c'est exceptionnel, c'est un cas à part. Ah bon? Pourquoi? Ne réagli wala ne ga dimanu be blara poubelu konnala cherchant des partenariats. Est-ce que vous voyez un peu? Oui. Mais même il faut
quand même Maliens ka lajɛ u ka artistes ka droit régularisé au défaut de an kan. Vous voyez les radios ils jouent les morceaux chaque jour, ils payent pas leurs droits, les télés. Est-ce que vous voyez une fin tɔgɔ fɔ yan c'est comme o ye ka dɔ ka société profanée. Donc on tient au cas où il y a boycotter. Oui, je vois. Mais ça c'est le rôle droit de bureau malien de droit d'auteur mo de ka rôle yori. O lu ka rôle yo ye ka wuli ka nyini. Mais ubu sendo ku bolo do an yɛrɛ ba do ubu seke. Mais ou ta sala. Il y a des structures ils payent pas. Mais ou de kan ka sanctionner puisque la culture malienne en berbe vie là. Effectivement. C'est ça qui peut vendre le Mali. Effectivement. Or ban ira Effectivement. Donc il faut que vous puissiez vivre de votre art. Effectivement. Mais qu'est-ce que les artistes font à ce niveau pour que ni yoroni ngase ka bani? Parce que quand tu demandes tous les artistes, pas dire la moitié, à majorité, ou bien à moitié, je veux dire tous les artistes ni utaku ni nga ben ni fo. Au droit d'auteur, les artistes ont droit de dire mais où lui est qu'elle est du ménicala, où lui est où il a maintenant toi-même dans ton secteur, à ton niveau maintenant, il va se réunir moi au barak et nous fait. Est-ce que aïe ni problème ni phénomène parce que c'est un phénomène. Est-ce que aïe où il a au kala? Ok, Kika question il répond. Maintenant kuma fɔlɔ bi adressé artistes yɛrɛ de la adressé artistes de la ne bɛ min fɔ artistes ɲɛna surtout ne ni minnu bɛ couloir kelen kɔnɔna la kulu kelen kɔnɔna la n'a bɛ f'olu ma rappeurs a kana morceau kɛ ten k'a bila ten c'est pas comme ça baara fɛn o fɛn fɛɛrɛ de b'a la technique de b'a la est-ce que tu vois parce que n b'a ye u bɛ mixtape bɔ ten k'a di mɔgɔw ma fu mais kuma in bɛ janya dɔɔni mais i bɛ n permettre yɛrɛ n bɛ kuma o fɛ a bɛ morceau bɔ k'a di fanu ma aw yɛrɛ b'a ye u b'a fɔ aw ɲɛna hali morceau i b'a envoyer u ma sɔgɔmada in na wulada fɛ i tɛmɛtɔ u bɛ tila k'i ɲininka ko kura ma bɔ n'i kɔ don u b'a fɔ nin yɛrɛ ma diya est-ce que ouais a ka gɛlɛ o ma aw dun bɛ studio prix dɔn aw bɛ texte sɛbɛn si yan'aw dɔn donc a bɛ tila k'o mixtape baw kɛ ka tila ka taa olu feere ten fu ka t'olu fili ten fu a tɛ foyi sɔrɔ a la a ye album kɛ faisait des albums a ye album kɛ a ye taa insérer droit d'auteur la a k'aw ka carte droit d'auteur ta o de nafa ka bon aw kan o carte de bɛ se ka aw kɛ fɛn bɛɛ ye hali tɛ se ka voyager ni o tɛ sɔnni k'i ta kɛ sonbɔ ye don o don k'a bila donc o tun ye ne ka message ye. Très bien. Flaman est mis pour que kika question jabi. Artistes farla ñonga we fédération créée. La FEDAMA. Oui. Artistes caman b'a la quartier beta pyramide kɔnɔna la wa fila fila. Donc me kila k'a fɔ artistes ɲɛna tugun a ye taa don FEDAMA la. FEDAMA bɛ artistes ka kɛlɛ de kama ni n'a ɲɔgɔnnaw de kama minnu tɛ ka droit sara. Est-ce que tu vois donc an tila ka appel lancer FEDAMA mɔgɔw fɛnɛ ye an b'a ɲini u fɛ ala yɛrɛ kama fɛn fɛn bɛ u k'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ u ka fara droit kan u ka jɛ ka wuli k'u jɔ artistes ye pour que artistes bɛ se k'u ka droit sɔrɔ Mali fan bɛɛ. O de tun ye ne ka kuma ye. N diyara ni faamu ni kan ka faamuya parce que ni droit ko yi a ma nɔgɔ depuis la nuit des temps sisan Lildi an bɔra droit ko ta yɔrɔ la an bɛna se yɔrɔ min ma sisan. Lildi i furulen de don fanu aw yɛrɛ kulu dɔ kɔnɔ ka taa kulu dɔ aw yɛrɛ kulo bɛ nin na dɛ o tulo bɛ nin na o maminɛmuso bɛ n bolo kabini 2016 mamiya ayi non maminɛmuso b'i bolo ta kabini 2016 yan kabini 2016 est-ce que i ka mami in tɛ ayi non mami in tɛ mami ye yɛrɛ wolo dɔgɔnin ye n fancinin den don n cousine don a furu la juste relation min b'a ni ɲɔgɔn cɛ c'est juste c'est familial. Oui, je vois. Lildi, comme il tu es droit mɔgɔ ye an ka fɔ ye juge de ou bien avocat. Avocat. Lildi, sisan la musique malienne toujours an bɛ to o hokumu kɔnɔna na comme baro kɛnɛ de don bɛɛ b'a dɔn musique malienne a ma nɔgɔ comme an bɔra ka dɔɔni fɔ a la e yɛrɛ bɛ conseil wɛrɛ jumɛn comme i bɔra ka conseil dɔ di surtout droit d'auteur ta yɔrɔ la e bɛ conseil jumɛn de di personnellement ka ɲɛsin i ka minnu bɛ génération kelen na tu vois non est-ce que tu comprends ce que je veux dire? Je comprends. Voilà i bɛ se ka conseil dɔ di olu ma musique surtout dans le milieu dont tu exerces là rap i yɛrɛ ma hip hop conseil jumɛn de bɛ se ka di
i toɲɔgɔn ma i bɛ se ka conseil jumɛn de di i toɲɔgɔn ma walasa an ka i yɛrɛ rap éducation taa o fanfɛ yɔrɔ la. Awa nin kuma in diyara n ye kojugu. Ne rapu la y a une culture art yɛrɛ kɔnɔna la ni mɔgɔ ye tɔgɔ sɔrɔ i ɲɛ ka dɔ i ɲɛ ka fɛn min nafolo dunni daminɛ i ɲɛ a ka kɔrɔ ni ye hali n'o y'a sɔrɔ i y'a daminɛ a ɲɛ donc o de la minnu bɛ yen bi n b'u bɛɛ wele ko n kɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ a dɔw la n ka kɔrɔ n'a dɔw ye. Signe de respect. Voilà donc n bɛ min fɔ u ɲɛna mɔgɔw de bɛ anw de bɛ se ka baara kɛ bi ka Mali rapu in labɔ u ka kɛlɛ in ni manamanakan fɔ in dabila. Kuma i b'a fɔ bi surtout e y'a kɛ studio de la k'a bila e bi sa mais i ti kuma in sa don dɔn dɛ e y'i ka kuma bɛɛ kɛ manamanakan ye kalo kan fɔ ye un jour i bɛna dɛsɛ i bɛ sigi i denw bɛna wuli u tɛ se ka to i ta la parce que baba yɛrɛ y'a fɔ ka tɛmɛ i denw yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ça va être la conséquence de toute une société. E bɛ ka mɔgɔ excité k'u bila furakisɛnin taw ni drogue taw la a bɛ hakɛ to ani ka injures kɛ donc ne bɛ fɛ u ka rapu bɔ o bolo kan a ka bɔ o hukumu kɔnɔna la mɔgɔninfin bɛ fɛn sɔrɔ a la ka sɔrɔ o tɛ u kana presser bɛɛ b'a kɛ tɔgɔ in de kama mais u kana presser tɔgɔ barikama bɛ na o a bɛ na ni Ala y'i dayirimɛ kɛ dɔrɔmɛ kelen de ye i tɛ sa n'i m'a dun donc u ka tɔgɔ ni succès in to yen o b'i ban mais fɛn dɔ bɛ yen n'o ye danbe ye u t'i ban fo ka diɲɛ ban filanan u ka ɲɔgɔn kɛlɛ dabila Mali rapu ma taa yɔrɔ si fɔlɔ n b'o fɔ kɔrɔbalenw yɛrɛ Mali rapu ma taa yɔrɔ si fɔlɔ awɔ Mali rapu ma taa yɔrɔ si fɔlɔ ne yɛrɛ n b'a fɔ en conséquence de cause ne ye beatmaker de ye n bɛ studio baara de kɛ ne bɛ studio baara de kɛ ne yɛrɛ ka morceau caman ne de b'a kɛ n bɛ baara kɛ n ka patron ka studio la mon producteur Bakari Diallo d'ailleurs n b'a fɔ ale ka studio ingénieur de ye ne n bɛ se ka baara daminɛ 10h fo 20h n bɛ rappeur denmisɛnninw ka prise kɛ n b'u ka voix kɛ n b'a labɔ n b'a mixer ka d'u ma donc en connaissance de cause n bɛ kuma n b'a f'u ɲɛna Mali rapu ma taa yɔrɔ si parce que n y'a fɔ mun na hali an ka rappeur dɔnnenbaw i b'u ka bitiw ta i bɛ taa sɔrɔ Nigériens ka biti télécharger lenw de don. Mais ça c'est du travail facile. Voilà. Style Mambolo, c'est pas un style approprié aux cultures maliennes. Oui. Ça il faut le dire. Tiens, hip-hop. Américain fait ne doit bébor américain on est là. Mais regarde Sénégalais trophée chaman sur là. Pourquoi? Parce qu'ils ont su introduire leur culture dans l'hip-hop. Oui. Dramène. C'est le Sénégal qui l'a créé. Mais on est monique, on est tamon do ala mania, kajimon do ala mania. Ni on a fait un yedro, ni ti bamananga ereme, va faut quand même Nigeria on est copier coller. Est-ce que vous voyez? Non, c'est vrai de avec digana voilà. C'est vrai donc ou ka barake alsa malera pour mata oroshi, amata oroshi. Donc an kana ɲɔgɔn nɛgɛ o de tun ye ne ka kuma ye. O diyara n ye yɛrɛ de. Il faut que nin message in kan ka mɛn puisque i bɛ rappeur dɔw ka dɔnkili ta k'i b'o lamɛn tu vas rien comprendre. Voilà. Voilà. C'est pas du tout bon. O yɔrɔnin fana ka bɔ a la. Le style. Le style d'un artiste doit aussi influencer ses fans. Parce que ne ɲɛ b'i la tan ne fana b'a fɔ ko i ka fan dɔ b'a fɔ ko n bɛ fɛ ka i ta imiter mais pourquoi a t'o bila o kunna ka baara kɛ ni o ye donc karisa bɛ fɛ k'an imiter voilà il y a des styles fɛn dɔw bɛ yen nɔ ni parce que n'i ka star ye min kɛ i fana b'a fɔ k'i b'o de kɛ o effectivement bon ne ma ɲuman kɛ don voilà c'est ce que j'essaie de dire tout de suite en répondant à votre question mun bɛ fɛ k'o de fɔ e yɔrɔ dɔnkilidala ye a bɛ n'a fɔ u bɛ bamanankan in fɔ cogo di ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn merci société bɛ dɔnkilidala de filɛ surtout nous on influence les plus jeunes au Mali aujourd'hui sini ɲɛsigiw voilà donc n'a fɔra an bɛ tila ka taa kumaw fɔ tugun kuma minnu bɛ olu dérouter k'olu fɛn donc moi je pense que c'est pas du tout facile c'est un phénomène à combattre a man ɲi bɛɛ kan k'i da fara an da kan an ka kɛlɛ kɛ mais ni kuma na a bɛ fɔ e non nin to in sa nin bon c'est pas non l'il dit au hokum kɔnɔna pour ramasser tout ce qu'on a dit là i ka morceau rap éducation donc au introduire là rap éducation ok ka kuma dɔ fɔ ka da kan n bɛ na min fɔ denmisɛnninw ɲɛna u k'a bila u kunkolo la rapu ye baara de
arapu ye baara de donc u ka fɛrɛ bɛɛ kɛ u ka baara in minɛ u tɛgɛ fila la u kana na kulonkɛ baara in na donc baara in ti l'apparence est trompeuse donc kulonkɛ tɛ mɔgɔw ye du jɔ a la k'u baw i diya la k'u faw i diya la ka famille fondé a la donc a bɛ olu de bolo bi na dɔw yɛrɛ de y'a di olu ma u kana na sɔn art ka tiɲɛ Mali kɔnɔna la. Okay. I dalen bɛ so i hakili to i denkɛ ni na kɛnɛma i dalen bɛ so i hakili to i denmuso ni na kɛnɛma kow yɛlɛmana i denkɛ ni sisi bɛ yala kɛnɛma ni ma wuli ka sui a bɛna dɔ sɔgɔ k'i da don kuma la kow yɛlɛmana i denmuso ni manu bɛ si kɛnɛma e bolo k'a dara ka sɔrɔ a ye kogo ta ka bɔ ka taa yala ani popo mani hayaman ganja mani fa jongi caman bɛ kɛnɛma ni ma wuli ka sui a bɛna kɔnɔ ta k'i da don kuma la o de la n bɛ nin yɔrɔnin fɔ denmisɛnninw ye a y'a to lilidi ka masala bi ni denmisɛnninw ye. Masala. Continue alors. An bɛ fɛ lilidi ka masala bi ni denmisɛnninw ye. An tɛ min dɔn lilidi ko la caman bɛ yen parce que tu es un peu perdu sur la scène musicale. Effectivement. Donc il faut que ton entrée soit un peu explosive quoi. Effectivement. Donc Lili, an tɛ min dɔn lilidi ko la an bɛ fɛ i k'o de fɔ an ye plateau in sanfɛ. Ok. I k'o scoop di Mali kunnafoni ma. Ok. Donc on bɛ min fɔ maliyɛnw ye ne ye Mami Joli bɔ caman yɛrɛ bolo ne ye fantôme de ka tunu. Oui, il faut le dire Mami Joli. Clipu ma k'a la foyi ma k'a la ka son bɔ ten dɔrɔn ka son wɛrɛw bɔ dɔrɔn ka tunu. Donc a b'i ka question dɔ répond est-ce que i ye fɛn sɔrɔ dɔnkili kɔnɔ la est-ce que i ma fɛn sɔrɔ a la. Donc ne tun bɛ ka université kɛ à l'époque dɔnkilida fɛnɛ ka di n ye n bɛ ka son bɔ. Je n'arrive vraiment pas à vivre de mon art et je n'arrive pas à faire la paix entre moi et ce que la population pensait de moi. Donc à un moment donné mon grand frère m'a appelé, bon Abdoulaye Keita, moi je suis au Sénégal, je fais des business, donc je gagne un peu, donc viens à mes côtés, nous allons travailler. Oui. Bon, moi j'ai dit voilà, ça ne marche pas, mais il faut donc parce que je commence à devenir un responsable. Donc tara le kɛrɛfɛ o de kun ye tunu ka bɔ siani bɛɛ kan. Mais u bɛ kuma dɔ fɔ artiste de hali ka ne to yen n bɛ n ka yɔrɔ la n bɛ n ka baara la n bɛ ka texte sɛbɛn o texte de faralen ɲɔgɔn kan o de kɛra album ye. Donc n nalen dɔrɔn ko voilà, donc a tɛ se ka bila maintenant ne artiste de n ti kɛ foyi ye n'o tɛ ni ye n faga artiste de bɛ bɔ a kɔnɔna la maintenant je vais vivre de mon art. D'accord. C'est pour cela que je suis revenu avec mon album Mamoutou, le destin d'un jeune malien. Oui, ok. An y'o faamuyali sɔrɔ la o la. Lildi, i ye texte yɔrɔnin fɔ. Souvent il y a musique dont la tu as l'impression que tout va texte sous. Il y a des gens même qui ne peuvent pas, par exemple nous inviter là concert ou là, genre les festivals. Là, il faut que jouer playback ou bien live là. Il y a beaucoup qui veulent jouer en playback. En playback. Mais c'est pas du tout facile. Non, c'est pas du tout facile. D'autres c'est pour musique répétée. Effectivement. Ou tes textes ou les CBA, ou mes textes CBA à gueule à milieu là. Non, ou mes textes ou c'est un saliard et tout. Répétition ticket. Répétition ticket. Ils pensent que la musique s'arrête seulement au studio. C'est pour cela. Awa, ne be piano fo. Et le piano fo. En plus de la guitare. Il sait que si on a piano en plus de la guitare, comme vous l'avez bien dit. Donc c'est pour toujours exciter aux jeunes. Est-ce que tu vois l'enthousiasme du live? Donc a ira mo la musique était si yo kon na doro i ba do ga son ira ni ko ko acapella ke bi bawo kan yere te son ere ita so si yo manu de et puis ko woro fo ga daga mali musique m'a évolué, c'est les ingénieurs qui travaillent si yo manu ne be barala hein suma do ga musique na bora si yo kon a tse ga la main na tigi yere ba ni ko ka live ke et puis ça dit comment au fait faire un événement organisé ani Mali téléson tina téléson toko fo c'est comme faire de la publicité sur votre plateau nous be fait on fin que ou ka la je ka ke live là ou ka playback beaucoup là ça c'est une très bonne idée. Merci ou ka to ka ko ke live là ou ka playback beaucoup donc playback il me ka mo chama ça ka bola ere na bora la chama be malure awa ka bola no ko na kon bora la barabike bara inke baga chara mais a don baga dogoyara o re problème donc a don baga bi toi là oh comme
technologie évolue là, c'est devenu beaucoup facile. Sinon, ni balantundo avec les trucs là, goni, ni fait nous tamani nous. Forcément pas que. Aïe bon, au béga no awa, amassé au côté vraiment. Hip hop dio atina seka ke ina fo en fenega musique sugu mais semi live biu. Semi live bi bika biti labo ingénieur ba glanga ban ppp aba labo ga dima. Abse ga le référent do to aka no kadi. Mais ika couple iba daire ou bien ga référent iba daire. Donc, il y a des fois d'autres refrains. Des gens qui ont studio la drone, mais fait gagner boire, mais fait gagner de drone juste au produit drone, c'est fini. Oh, des problèmes hier. Ni be du ko la ba nyi ni ka. Ni be du ko la ba nyi. Il a donc le ko God is quoi? God is the perfect one. God is the perfect one. Wow. Oh donc c'est en anglais toute la chanson c'est en anglais. C'est en bambara. J'ai juste fait les titres en anglais pour aussi exciter les gens parce que fait un petit malien qu'on connaît. Oui, surtout hip hop juste pour inciter les États-Unis quoi. Voilà. OK. Nsi le miri be janya. Masa obe korola. Todun te kola. Ngasebe alai. Papa kana kasi. Mama kana dimi. Dono bisi. Audengeni tobe diela mini. Odon bisi. Kachamala wili kafanuna giring. Gishebe ferme kagawato dala. O sebi alai atalambe a inspiré a barabike parce que courage be papa ni maman dorete c'est la zig je l'ai dans le sang j'ai pas de choix ntake choko nu tate kilengen chito nu ka fota te kilengen a inspire ka chanfu forma a forma denke donc me barabeke ka soli ka wini ka nguruye ka kle journée beke ka move ka kilenga wotoro pousser nteri ke barade do ka guitare fo ka chache nteri ke bararero on me bitiglana ntiri ke bararero. Yes sir. Bravo. Tiens, c'est bien, c'est du travail. Merci beaucoup. Et félicitations alors. Merci beaucoup. Donc à part la musique et l'école, il était barawara à côté. Comme il va le guitare fort, kachachi. Ouais. Mais guitare fort, kachachi. Mais par le plaisir, ambition mi maintenant au-delà de tout ça. Oui. Donc mais barawere min kere nen sigilembe o kama era nya fina trum no di studio baray. Donc c'est toujours dans musique au voilà, toujours musique qu'on a no bora l'anti barawere fouike. On a eu une très grande question ici. Une question, ça veut dire que c'est ma question préférée quoi envers mes artistes. Quels sont tes projets d'avenir? Il veut faire comme Kenny, Lildi et Renana. Tu es déjà connu. Ne te sous-estime pas. Ni Nana Warso. Beaucoup d'argent. Cadeau d'idéma. En gros, ok, il n'y a pas de problème. Donc, il veut faire comme réaliser. Tu as quels sont tes projets dans l'avenir? Merci Awa pour cette question. Donc, Moronifin Ameda Dongodo Antifa, c'est l'ambition qui nous fait vivre l'espoir. Donc, entrepreneuriat de Kadni. Ah bon? C'est pour cela même à l'État avocature côté fait donner parce que je voulais être indépendant. Donc, n'est qu'à structure d'or créer. Fin baby c'est qui y est sur min konala. Musique c'est divertissement, loisir, fin baby y est sur konala, transport tout. Ka société baro créer. Une société label ou beba konnala. J'ai produit des artistes si yoba konnala, société de transport tel que les sotarama ou bien pourquoi quand on compagnie aurait mis sotarama nous recycler quand on compagnie créé. Est-ce que tu vois pourquoi ça dit qu'action sans même c'est action sans bangi là où oui ah et puis que lu beke donc lu barasugu de kadne qui ka war do ko la même à risque investissement ou de kadne ça c'est de penser à l'américaine investissement au Mali. Tu penses toujours à l'américaine donc tu es devenu américain. Voilà. OK il dit ni famille là alaka au ben roya alaka chini kenya odi amina rabi alaka ben roya amina rabi il y a projet réalisé li alaka chini kenya dama wala ça il ko réaliser amina rabi n'est-ce pas il va y produit. OK je connais quelqu'un même aussi que tu dois produire. OK y a pas de problème nyame atiki bobo de ah bobo rapi de la gomer bo warapu au bo mbe mo ka sono la meme
Ça fait amuser. Donc il dit ami ka se an émission kunche yoroma il nana a diyara ye. Ok, merci. An bɛ se ka i ka foli kan labanw di ani i ka ladilikan labanw di i ka fanu ma. Ok. Voilà. Ok, mais bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka foli kura-kuraya ka masaw fo fɔlɔ surtout me n bangebaga fila fo maliyɛn bɛɛ fo ka aw yɛrɛ fo parce que ni aw tɛ anw ti ye aw de b'anw wele ka ka caméra jɔ anw ka yɔrɔnin kelen diɲɛ bɛɛ bɛ anw ye donc ka foli kɛ aw ta ye o kɔfɛ n bɛ mɔgɔ min fo particulièrement o ye n ka patron ye n ka ménager n ka producteur n ka studiotigi Bakari Jalo di Bakdi Bakari Jalo n b'a fo kosɛbɛ ani n teri tɔ bɛɛ lajɛlen ani n partenaire tɔ bɛɛ lajɛlen n tɛ se ka bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ donc n bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo minnu tɛ sɛgɛn ka anw lamɛn minnu tɛ sɛgɛn ka anw encourager minnu tɛ sɛgɛn an ka ko la donc foli baara ye olu fana ta ye. O diyara n ye ne yɛrɛ ka folikan ye min ye i ka mami jolie tellement que musique in diyara n ye n bɛ fɛ k'i k'o kɛ k'a clôturer. Ah ok y a pas de problème. parce que cameraman yɛrɛ ko k'a diyara ye. Ok. O sensibiliser dɔɔni. I bɛ n'a minɛ yan parce que mami jolie mɔgɔ fila de bɛ kuma ye. Mɔgɔ fila de b'a da donc a fɔ n bɛ n kan ka min fɔ n m'o fɔ. Ok n tɔgɔ ye ko Lil D n'a y'i diya fɔ da bɔmini. Ne tɔgɔ ye ko Lil D ko ne ka mun de fɛ to. Ne tɔgɔ de ko Awa. donc an ka taa fɛ. n tɔgɔ ye ko Lil D n'a y'i diya fɔ da bɔmini. Mais dɔgɔ i cir'o fɛ hali kun ka ɲini kan bɔ je suis quand même étudiant nka wari bɛ n ka l'exé kun ne n dɔgɔninw bɛɛ b'an ja ne yɛrɛ bɛ taa vacances la tuma dɔw la fo Canada tiɲɛna an ka wulunin jamana n ko fana bɛ to k'i ban kini na nka nin bɛɛ fɔ kun t'i ye i ka ko de ka di ne ye n'a bɛ se ka ɲɛ kanu na. Ah bon, tu as un fils à papa? Bien sûr. Mami jolie marocaine gɛlɛya tɔnɔ fila tɛ sɔrɔ sɛfan kelen na e ma dɔn diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ na n'i bɛ kogo la i miiri to i yɛrɛ la mami tun ye denmisɛnnin ɲumanin ye nka mami kun tɛ ban cɛla to si la wari tun ka di mami ye sidabana de mami ka baara ban. Mami, i ye nin gɛlɛya. J'aime trop cette chanson là. Ok, a tɛ se ka ban fo n ka mamutu fana référent da ka di fanu ye kojugu a bɛ dɔw la kasi donc morceau in yɛrɛ mais mɔgɔninfin ka baara ye ka baara ye. Fantanya donn'u kan. Fantanya donna mamutu ninnu ka du kɔnɔ mamutu i miiri k'i miira ma solution wɛrɛ sɔrɔ o fale bi taa tunga nka tunga la taga tɛ diya den bɛɛ la nka tunga la taga tɛ diya den bɛɛ la kɔn hali duku ma jɛ mari filɛ ka ne da kɔn a tɛna dɔwɛrɛ fɔ mutu i t'a la ka nasɔngɔ bɔ ne mɔgɔ min ni dɔrɔmɛ ma si cogo di bi ne bɛ nasɔngɔ bɔ e masa e min tɛ k'o kɛ gansan kabini ye papa minɛ o na pour que plus rien ne voit ne ka école tiɲɛna pour défaut de coopérative et puis de toutes les façons il fallait que ne kun ka walan bila quoi maître galère tɔ ne kɔngɔtɔ o walan bɛ ɲɛ wa n filɛ ka n débrouiller ka taa don lafgardiya la o wa duurunin bɛ tɔnbe o fɛnɛ bɛɛ bɛ taa juru sara la. Ni ma wulila a y'a fɔ a ye bi ko ne mutu tagara ko ni ne tora tunga la n tora n dɔgɔninw de ye ko ni ne sara bi ne sara n dɔgɔninw de ye il faut que dɔ ka sɛgɛn pour que ma lafiya ka na nin dɔ ma tɔɔrɔ bi mama i hɛrɛ tɛ na ne mutu taara papa tɛ ne de denkɛ fɔlɔ ye e nin denmisɛnninw ɲɛ jɔyɔrɔ ye ne de ye. Yes, merci bien. Ala k'a ye. Amina ya Rabbi. Ala kana ko kɛ ten k'a Amina ya Ala Rabbi. k'a ye. Amina ya Rabbi. Comme an sera n ka émission kuncɛ yɔrɔ la c'était très bien baro diyara yɛrɛ de i nana ka wele jaabi o diyara n ye. Merci beaucoup. diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ. Merci. Ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ. Amina ya Rabbi. An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka Lil D lamɛn a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye Abdoulaye Keita ye. Abdoulaye Keita Segu ka don donc a wulila Bamako ka mɔ Bamako musique diyara a ye sinon a yɛrɛ a ka maîtrise b'a bolo droit la musique diyara a ye a donna musique kɔnɔna na album kelen fana b'a bolo. Abdoulaye Keita ko a ka projet d'avenir ye k'a kɛ
un grand entrepreneuriat a bɛ fɛ ka kɛ entrepreneur ba de ye Mali kɔnɔna na ka se ka fɛn bɛɛ ka artiste denmisɛnninw bɔ studio ko gɛlɛya la ani fɛn caman wɛrɛw an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Abilaye Keita ye Di Lil Di Ala ka se k'a ye a ka se k'a ka projet réaliser an b'a fɔ ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ